sec minnu bɛ ka Renouveau FM lamɛn Antoine Solange Dambɛlɛ a ko Mali ka di Jɛnɛba Sek ko n'an ma ɲɛ sugandili kɔ an ka danamaw yɔrɔ ɲini k'o sugandi maa dun kɛ man di ka danaya fana sɔrɔ maa kan ni n'a ma jɛ o kuma an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala k'an ci danamaw olu sugandi cogo o kɛcogo ɲuman o la k'i fɔ k'i tanu k'i barika da Renouveau FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani a kɔ kan Renouveau Télé maa minnu ni olu ɲɛma dalen bɛ a la Antoine na an bɛ foli belebele du kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma hakilila jiginna an bɛ Ala fo k'a tanu k'a barika da dali masa min ye bira anw n'an lajɛbaw n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen la alamisa donyaw fɛ ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in o kan ka bɛn bi alamisa ma san kalo filanan n'o ye février kalo ye ale tile 11 san 2021 anw dalen don an dakan bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ yan min bɛ tali kɛ bada la n'o ye joliba ye danganda ye ten coyi i k'a dɔn 3e point o n'a kɔrɔla o la Antoine laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye min n'o bɛ tali kɛ maliden cɛman ni musoman fɔcogo wɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa n'o b'i k'a dɔn k'i ɲininka bamanankan ni ka o mɛn kunnafoni gafe minnu n'olu bɛ bɔ i k'a dɔn nanzarakan o bɛ sɛbɛn o la ka bayɛlɛma don o la walasa an bɛ se ka to an kɛyɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ an kɛciw la ni ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ o kumana anw ka wuli ka jɔ a bɛ boli o kan baara in ye fara ɲɔgɔn ka baara ba ye i k'a dɔn a kɛyɔrɔw ka ca o kumana maa minnu fana b'a kɔlɔsi o kɛbaaw ka ca nka an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen bara kelen kɔnɔdenw ye o kuma k'a f'i yɛrɛ ma k'i Dambɛlɛ i bisimila bi alamusa donya kunnafoni gafew kɔnɔ kunkanko kibaruya kunfɔlɔw la Janjo Masa Idrissa Sidibe an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a diyara n ye donka ɲɛna fɛn min ye don kibaru sɛbɛnw ye u bɛ sɛbɛn français de la a bɛ kɛ ten anw ka ci ye k'a bɔ o la k'a kɛ bamanankan ye siga t'a la ayiwa jama fanba o b'a faamu cogo min na jaati waati a sɛbɛkɔrɔ boli mɛ a korona dɛ an tɛna dɔwɛrɛ kɛ an bɛ ayiwa a ɲɔmugubunde a bɛ kɛ ten fɛn min kɔni ye k'a sɛbɛkɔrɔ tɛntɛn tɛmɛna ni Ala sɔnna ma fɔcogo wɛrɛ la an b'a fila kɔɲɔ sɛnsɛn aya baasi tɛ a bɛ bi kuma bɛ fila kɔɲɔ sɛnsɛn e ko cogo di ayi fila kɔɲɔ sɛnsɛn a bɛ bɛn o fulakɔɲɔ sɛnsɛn yɛrɛ y'o ɲɛ dɔn o bɛ kɛ kɛcogo ka kuma k'a fulakɔɲɔ sɛnsɛn ka sɛnsɛn i k'a dɔn dɔɔni ni Ala sɔnna fɛn min b'a to bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tata t'a la tubarikala maa bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye gafew ye a bɔ mɛ ka caya n'Ala sɔnna ayiwa e b'i bolo don wa terre de Antoine na an b'i k'a dɔn bi ta kunfɔlɔ di i ma nka an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ i y'a fɔ cogo min waati koro kama a bɛ taa radio sigiyɔrɔma caman la Bamakɔ yan ka taa bila i k'a dɔn jamana kɔnɔ i k'a fɔ sigidaw la maa caman bɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔlɔnzɔn bɛ Ala nin waati na sango bana kunka dogokaw fɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ka sɛbɛn kunfɔlɔ k'o d'i ma i k'i bolo don Janjo Masa n'i ye sɛbɛn kunfɔlɔ di yan bisimila n b'a ta l'indicateur du renouveau o ko di nin y'a bɔ ko 3,262 ye nin ye an bɛ sɛbɛn ɲɛfɔlɔ yɛrɛ ta Dramane Aliu Kɔnɛ Dako nin y'a ka dakuru ɲɛ kelen ye jɛkuluba min n'a bɛ wele ko M5 a b'i n'a fɔ k'u tɛ ka taa sira kelen fɛ bilen dɛ a b'i n'a fɔ farafarali ayiwa o jate minɛnen don sabu n'i y'a lajɛ fɛn min ye Mukutari Wane ye n'a bɛ Mali premier ministre ko fɔ bi ale tun kɛn bɛ ka politikimaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɛn min b'a to u ka jɛ ka kuma sabu fanga a tɛ taa politikimaw kɔ waasa an terila jamanaw an dɛmɛbaw ka taa se i ka dɔn maa caman ma olu y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sen ka don i ka dɔn politiki baara la o tumana fanga min b'an kunna bi n'o ye furanjɛla fanga ye olu kɔni b'a la k'o baara k'o jiri dɔɔni o de la premier ministre n'a bɛ Mukutari Wane ko fɔ ale kɛn kun bɛ ka parti politiki 50 ɲɔgɔnna fara ɲɔgɔn kan kununko a kɛra CICB la ka se k'u kuma ɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen hakilina o ka dɔn nka n'i y'a lajɛ kɛnɛ in ka ye politikimaa kologɛlɛn caman kɔni dara nka kologɛlɛn caman fana tun bɛ Janjo Masa k'olu ma ye kɛnɛ kan dɛ n'i y'a lajɛ o b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya misɛnnin bɛ sabu maa yɛrɛ minnu ma ye i b'a ye k'a fɔ M5 a ma kolomabaw o bɛ olu la bisimila Fasirikɛ b'a ye mun fɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni bɛ tamasiyɛn jira tamasiyɛn min n'a bɛ farafarali ko fɔ walima ɲɔgɔn faamuyabaliya ko fɔ M5 kɔnɔna na sabu dɔw yera i k'a dɔn dɔw ma ye n'i dun y'a lajɛ parti politique caman olu tun bɛ kɛnɛ ka ayiwa i n'a fɔ Saliku Sanogo ka bɔ URD la Modibo Sidibe ka taa se i k'a dɔn Jamil Bitar ma ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ CICB la nka fɛn min Sogɛl Kokala Mayiga Maître Mundaka Tall Maître Mohamed Ali Bacili k'olu kɔni ma ye ani maa caman wɛrɛ
nin bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ bɛnbaliya dɔ a b'o kofɔ o kumana Mukutari Wani k'a kɔni ni parti min sigira ka kuma kununko a bɛ t'i jɔ parti politique 50 ɲɔgɔn na ka se k'u bɛɛ lajɛlen hakilina ta an ka jɛ k'an dɛgɛ di ɲɔgɔn ma hakilina min bɛ bɛɛ la bɛɛ kana n'i ka hakilina ye fasojɔ ko dɔ maa kelen ko tɛ o kumana M5 ko maa bɛ se ka jate min fɔ a la i b'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye fɛngɛniw ye ani fɛn min ɲɛ kɛrɛbaw ye a na kɛ n'o bɛ M5 kɔnɔ bi na i b'a ye k'a fɔ kununko u kun ye kulu kelen ye ko nka ko bi i b'a ye k'a fɔ caman olu bɛ kelenna taama na i k'a dɔn ma hakɛ min bɛ ɲɔgɔn bolo k'a man diya kosɛbɛ n'i dun y'a lajɛ fɛn min ye wotew nataw ye n'o kɔni bi ayiwa 2022 ko fɔ ayiwa an kɔni bɛ ka an sen da nɔfɛ dɔɔni n'i dun y'a lajɛ M5 yɛrɛ don dɛmɛna fangaba de tun b'a la sabu n'i y'a lajɛ ayiwa Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ ka fanga binni maa a bɛ se k'a fɔ k'u nɔ bɛ o la kosɛbɛ sabu olu ye wulikajɔ min kɛ i ka dɔn o de kɛra sababu ye ni ka taa ni IBK ka fanga ye nka bi bi in na k'a b'i n'a fɔ farafarali o bolodalen don o fana n'i y'a lajɛ kabi IBK kɔni bɛ na ayiwa fara ɲɔgɔn kan k'o sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya bɛ M5 kɔnɔ sabu hakilinaw olu kɛn tɛ kelen ye nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau a ka bibɔli la an bɛ dugawu kɛ Ala k'u sɔn hakili la ɲuman na aw bamanankan mɛnnaw ko politiko kɛlɛ ma wuli sanko Mali taw n'i y'a jateminɛ u ti jo ɲini u ti jalaki ɲini nka caman da bɛ kɛ jɔyɔrɔ ɲinini u k'a dɔn o baaraw ye nka a m'a kɛ cogo o cogo o kumana min kɔni bɛ tali kɛ i k'a dɔn Maliko la an bɛ taa a bɛ ferege a bɛ laban ka labɛn k'an bɛɛ lajɛlen to yan. I ye kuma kelen min fɔ ko jɔyɔrɔ ɲini o ye diyagoya sabu politique yɛrɛ kɛ kun ye fanga ɲini fanga dun ye jɔyɔrɔ ɲini de ye i y'a dɔn ko n'o dulon bɛ ɲɔgɔn na o ma la k'a ko ɲɛ nɔgɔya bisimila indicateur de renouveau ne b'o ta i bolo ten coyi i y'a fɔ cogo min na bɔko 3,262 i k'a dɔn bi wala Musa Donya bɔli ye i k'a dɔn kalo tile 11 février kalo Antoine Solange Dambɛlɛ an bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ Buguni marabolo o kɔnɔ nin tɛ kibaruya duman ye nin ye Kamanaguwa maa bɛ se k'a fɔ u ye i k'a dɔn Buguni marabolo kɔnɔna na min n'o bɛ tali kɛ hakililajiginna maa minnu ni olu ye i k'a dɔn fariyawalikɛbaw ye Badiriba y'a jira k'a fɔ anw ka wolomasiri tabaw cɛden minnu n'olu dagalen don Manakɔrɔ n'o ye Sibirila yɛrɛ i k'a dɔn a faaba ye hakililajiginna Manakɔrɔ ye dugu ye min ni ani k'a dɔn k'a fɔ Mali ye ani Kɔnɔwari bɛ dancɛ bɔ ko i k'a dɔn tɛgɛ dara maa ka maa ye min ni u ye siganama ye Badiriba n'o bɛ tali kɛ Y Dunbiya Yakuba Dunbiya ka fasiri don a ye kanto k'a fɔ o kumana min n'o bɛ tali kɛ walejugu talen kɔ ka Kɔlɔnjɛba o commissariat sɛgɛrɛ n'o kɛra sababu ye i k'a dɔn tiɲɛni caman donna commissariat kɔnɔna na Antoine Solange Dambɛlɛ a kan bɛ donni minɛ ko bi ko nin b'a jɛya ŋununukan minnu n'olu bɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn bɛnbaliwale kɛbaw k'a fɔ k'u bɛ munumunu na i k'a dɔn Buguni marabolo kɔnɔna na a ko nin dɔw ko o kumana maa bɛ se k'a fɔ a bɛ jɛya ne ka i k'a dɔn ka latigɛ di a ko o kan Badiriba y'i kanto ko su min n'o ye i k'a dɔn kalo tile 7 ka dugu jɛ a 8 février kalo nɛgɛ ɲɛ 1 n'u k'a ma ko 1 heure du matin waati Kɔlɔnjɛbakaw olu ka i k'a dɔn commissariat min bɛ yen u balila fɛn min na i k'a dɔn min n'u bɛ tali kɛ kuru marifafɛtigi dɔw la mototigi 6 Bonyango olu kɔni ye suurula kɛ i k'a dɔn k'a fɔ commissariat o kɔnɔna o la u y'u kanto k'a fɔ maa 6 Bonyango i n'a fɔ kunnafoniyaw ni kibaruyaw y'a di cogo min na maaw don minnu n'olu ma lakodɔn Antoine k'o kɔni ta kɛra la i k'a dɔn k'a fɔ ka mugujugu ni ka o ci Kɔlɔnjɛba commissariat o kan ka laban tuguni min bɛ tali kɛ i k'a dɔn tasuma na k'o kɛ mobiliw la nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Kɔlɔnjɛba i k'a dɔn k'a fɔ ale commissariat o la k'a kɛra dekunba ye a yɛrɛ kɛra tiɲɛniba ye ni ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ commissariat de police min ni o filɛ nin ye Kɔlɔnjɛba o ko nin wale in kɛlen kɔ i k'a dɔn kibaruyaw ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ anw ka wolomasiri k'a fɔ maa minnu n'olu y'an ka ba polisilaka dɔw ye olu dɔw sɛbɛkɔrɔ jɔkina nin ko in na kosɛbɛ o kunnafoniyaw ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na i n'a fɔ indicateur y'a lase cogo min na u ko min bɛ tali kɛ a tiɲɛni kɔnɔna barika o sɛbɛkɔrɔ bonyana Ala barika la i k'a dɔn k'a fɔ maa kɔni ni man to o la i n'a fɔ kunnafoniyaw olu y'a lasɔrɔ cogo min na a kɛra sababu ye ka Kamanaguwa dugu ni ka o jɛ Kɔlɔnjɛba o kumana ni dun y'a ta k'a jateminɛ Kɔlɔnjɛba ani Buguni ni Manakɔrɔ n k'a fɔ min bɛ tali kɛ Wasolona nin bɛɛ lajɛlen bɛ dan bɔ ɲɔgɔn na Badiriba y'i kanto k'a fɔ an ka jamana woroduguyanfan yɛlɛ nin ye kuma selen ye maa min n'o bɛ tali kɛ walejugu kɛbaw la olu kɔni bɛ ka taama nin sigida ninnu kɔnɔ wa o ko hakililajiginna kalo tile 9 n'o ye janvier kalo o ye u k'a dɔn o waati kelen ninnu fana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ n k'a fɔ kalo février kalo kɔnɔna
o ko ni waati ni bingani wale min gele filɛ kɔlɔnjɛba o ko balikɛra ka min ye i k'a dɔn su janfalen ko min bɛ tali kɛ mototigi dɔ fana na olu ni k'a dɔn kɛmɛ y'i ɲɛsin i k'a dɔn hakililajiginna base min n'o bɛ mana kɔrɔ olu kɔni y'u ɲɛsin i k'a dɔn sɔrɔsilaka minnu bɛ yen an tɔn u ka ɲɛdɔn n'u ka baara kama u kɛra sababu ye u kɔni ye tɛgɛ da ni mototigi in kan o fadiriba ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ o waati min na i k'a dɔn ba sɔrɔsilakaw ye i k'a dɔn tɛgɛ da nin siganama in na u y'a bila gendarmerie min bɛ mana kɔrɔ olu ka bolo ka sɛgɛsɛgɛli binna kun o kan ko k'a daminɛ kabi san 2012 fɔ bi bingani walew taara ni ka nin sigida ninnu sɛgɛrɛ kosɛbɛ k'u bɛ hakililajigin kɛ i k'a dɔn wale minnu n'olu bɛ ka kɛ o ko kuma caman na kibaruyaw ni kunnafoniyaw dira Antoine Solaji Danbɛlɛ k'a fɔ bingani wale kɛbaw ko u yɛrɛlen don kosɛbɛ Buguni kungokolo min n'o bɛ kɔlɔni yanfan ne ka o kofɔ i k'a dɔn ko kunnafoniya dɔw ye o di sabu sɛbɛn kɛra ka ɲɛsin i k'a dɔn Buguni yɛrɛ i k'a dɔn a donso ɲɛmaa dɔ o ma n'o bɛ tali kɛ Seyidu Samake la fingo yaalaba dɔw ye o kunnafoniyaw di k'a fɔ an ye kibaruya di k'a dɔn fanga min k'a dɔn marakɛbaw ma k'a fɔ kungo min n'o bɛ forêt ba min kofɔ n'a bɛ Buguni ani mana kɔrɔ fo ka se k'a dɔn k'a fɔ Laginɛ ani k'a dɔn Konowari bɛɛ lajɛlen dondon na ko nin kungokolo in kɔnɔna na maaw bɛ i k'a dɔn yaala la nin yɔrɔ ninnu na maaw don ni siganamaw de u ye o ko kunnafoniyaw n'o kibaruyaw bɛɛ lajɛlen dira an tɔn na ko kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi ko bingani wale min dalen filɛ ni ka kɔlɔnjɛba sɛgɛrɛ a b'a ko tɔ ne k'a sɛbɛntiya Wadiriba y'i kanto k'an ka hakililajigin ban san mars kalo tile 31 san 2000 ani k'a dɔn k'a fɔ 20 waatiw ko bingani wale taara ni ka filamana i k'a dɔn o dɔɔni ni ka o sɛgɛrɛ poste min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ filamana n'o bɛ Mali ni Konowari dancɛ dɔ ko fɔ Yanfoyila cercle kɔnɔna na bingani wale taara ni ka i k'a dɔn k'a fɔ dɔn ye o sɛgɛrɛ yen nɔ a kɛra dondon dɛnɛndonya o fɛ Wadiriba ko hakililajigin dɔ wɛrɛ kɛ tuguni min bɛ tali kɛ Buguni kelen in na mana kɔrɔ i k'a dɔn o yɔrɔ kofɔlen in na bingani wale taara ni ka sigiɲɔgɔn dɔ n k'a fɔ min bɛ tali kɛ kan mun bɛ yen ni k'o fana sɛgɛrɛ waati jan tɛmɛnen o la octobre kalo dɔ o tile 14 san 2020 i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnena min bɛ tali kɛ sira min bɛ bɔ Buguni ka Garalo cɛci ni ka taa mana kɔrɔ ko bingani wale taara ni ka i k'a dɔn k'a fɔ polisilakaw sɛgɛrɛ waati min na u bɛ ka taa poste la mana kɔrɔ o frontière o la o hakililajiginna Garalo ani Solabuguda ani ɲɔgɔn cɛ o ko nin wale in kɛra sababu ye fɔ polisikɛ dɔ wɛrɛ o ni tora a la n'o k'a ma ko sergent chef de police Badara Alu Baraji o ko nin wale minnu kɛlen filɛ nin ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ a jɛya ka yira k'a fɔ wulikajɔ fɛɛrɛw ka kan ka tigɛ kɔntɛ ko min n'o bɛ tali kɛ Buguni ani k'a dɔn kɔlɔnjɛba fo ka se k'a dɔn k'a fɔ mana kɔrɔ o kungokolo kɔnɔ ko min jɛlen don maa minnu n'olu ye bingani wale kɛbaw ye an tɔn dɔn k'u kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ taama na nin sigida ninnu kɔnɔ o kuma ko welekan min bɛ se ka kɛ bi ani fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu kan ka se ka tigɛ o de ye ka jɛya ka kibaruya ni kunnafoniyaw ni ka o di walasa min n'o ye marakɛbaa minnu bɛ Buguni mara kɔnɔ marakɛbaa minnu bɛ kɔlɔnjɛ mara kɔnɔ fo ka se marakɛbaa minnu n'olu filɛ nin ye Wasolo marabolo kɔnɔ fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ se ka latigɛ cogo min na walasa fariya wale kɛbaa minnu n'olu bɛ ka ta ni ka ɲɛsin sigida kɛbaw ni k'a dɔn k'a fɔ faso baarakɛlaw ma an tɔn dan bɛ se ka sigi o la cogo min na o ko nin kɔni kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ nin jɔ kun tɛmɛnen in kɔnɔna na o ko siganamaw o kumana waati min na u ye bingani wale ta ka ɲɛsin kɔlɔnjɛba o commissariat o la mana kɔrɔkaw olu fana fɛ yen i k'a dɔn ko tɛgɛ dara siganama dɔ la o bilara jandaramaw ka i k'a dɔn k'a fɔ bolo kan walasa sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ cogo min na Fadere indicateur de renouveau Yakuba Dunbiya ale ka i k'a dɔn sɛbɛn don indicateur de renouveau sɛbɛ a ɲɔkuru sɔɔri bɛ bi kosɛbɛ ne b'ale fana ta n bɛ taa n jɔ a ɲɛ filanan na janjo masa ko bolikuma dɔw ka fisa zɛngadi ye siga t'a la a bara taa bɛɛ ti dangɛ n'an ye sɛbɛ ɲɛ filanan ta l'indicateur de renouveau bi dɔw bɔli la fɛn min ye accord n'a bɛ bɛn nka sɛbɛn ko fɔ kabi san 2015 e hakili b'a la a tɛgɛnɔ bilala nka doni bi cɛ a bɛ sen kelen d'a ma na sabu ka d'a ka don o don ɲɔgɔnyew bi kɛ nka fɛn min ye kɔnɔkuma waleyali ye o sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don o fana fɛn min bi alamisa yɛrɛ ye février kalo tile 11 ko ɲɔgɔnyeba a bɛna daminɛ Kidali bibi na fɛn min ye comité de suivi de l'accord n'o ye jɛkulu min sigilen bɛ ka tugu bɛn nka sɛbɛn nɔfɛ a bɛ se ka waleya cogo min na olu ka sigi ko 42 ani 2 o de bɛna kɛ Kidali bi nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka taa kɛ Kidali ministre dɔw bɛ yen nɔ
ministre dama wa dɛmɛbaw caman bɛ kɛnɛ in kan a bɛ ɲɛ. baasi tɛ a bɛ ɲɛ sɔrɔ. ayiwa janɲɔ masa. u b'u jija. fɛn min ye bi alamisa ye. ka fele ye. a bɛ ɲɛnabɔ. bisimila. bi alamisa in yɛrɛ la. bi alamisa. u ka sigi ko 40 ani 2 n'o ye jɛkulu min sigi n bɛ ka tugu bɛnkan sɛbɛn nɔfɛ a ka se ka waleya. o baaraw bɛna kɛ n y'a fɔ n'an ye para ɲɛ kelen kɛ kununko kɔnɔ. i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn in denkɛnɔbilala i ka dɔn san 2015 la. gouvernement ani marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ. o nin fana bɛ ka kɛ waati la. waati min fana fɛn min ye ayiwa gɛlɛya misɛnnin ani mankan misɛnnin caman olu bɛ yen. sabu ka d'a kan juru cɔri bɛ dɔɔni Bamakɔ ani Kidali ni ɲɔgɔn cɛ. fɛn min sema maaw ye kuma min bɔ k'a bɛn a ma mɛn. k'u na u ka cɛdenw bila ka taa guruma kɔnɔna la ka t'olu bɛɛ lajɛlen kɔni lakana. o kuma o ye tunguruma don kow la. ko nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ pangɛrɛw bɛɛ kunna. ayiwa ko fɛn tɛ bɛn bɔ an ka nɛgɛ de ɲɔgɔn ma ka bɛn. ko fɛn min kɔni u ka lasigi ko 42 in ye. min bɛna kɛ Kidali bi maa bɛ se k'a fɔ. ayiwa k'a dɔw b'a la ko nin bɛ sɔn ka kɛ hɛrɛ sara o talen. tubarikala. hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya misɛnnin caman olu bɛ a senkɔrɔ. janjɔ masa a bɛ kalo caman bɔ. ɲɔgɔn sama o bɛ yen. gouvernement ka taa se kununko marifatigiw ma. nka n'i y'a lajɛ jɛkulu min filɛ nin ye k'u kɔni ka sigi ko 42 a bɛna kɛ bi février kalo tile 11 a bɛ kɛ Kidali. ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka taa kɛ o yɔrɔ in na. n'i dun y'a lajɛ fɛn min an dɛmɛbaaw ye. ka taa se an ka ministre dɔw ma. ka taa se jango ayiwa maa minnu da donna bɛnkan sɛbɛn in na. olu maaw bɛɛ lajɛlen u bɛna ye kɛnɛ kan. walasa ko in yɛrɛ kuma ka fɔ bɛn sira o ka se ka minɛ. baara minnu bɛna taa kɛ i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ. a kumaba olu tɛ dɔwɛrɛ ye. ka taa lajɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a bɛ lahala jumɛn na bi na. ayiwa ko o sɛbɛnkɔrɔ lajɛ. fɛn min ye ale b'a ko ma ko DDR n'o ye ka marifa minɛ maaw la ka kɛlɛ hakilina bɔ u la ni ka tila ka ca di u ma o baara bɛ danga jumɛn na. fɛn min ye mɔku fana ye o bɛ danga jumɛn na. mɔku in tɛ mécanisme de ye. mécanisme opérationnel de coordination. bɛɛ lajɛlen kan ka don min na. o mɔku bɛ lahala min na o ka ɲɛfɔ autorité intérimaire o kuma o fana ka ɲɛfɔ ani fɛn min ye gɛlɛya misɛnnin caman bɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna taa fɔ i ka dɔn kɛnɛ in kan fɛn min b'a to bɛɛ k'i hakilina fɔ bɛn o bɛ se ka na cogo min na. n'i dun y'a lajɛ fɛn min ye Mali gouvernement ye a bɛ don a kun fila bɔ olu kun dara Kidali ka taa ayiwa ko dɔw jateminɛ o bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ n'a bɛ lɔgɔliko ni kɛnɛyako ni ani fɛn caman ko fɔ ani fɛn min ye dɔgɔtɔrɔsoko ye n y'a fɔ i b'a ye k'a fɔ da donna olu bɛɛ lajɛlen la ministre segilen kɔ ka na ayiwa nin baara in fana o bolodalen filɛ nin ye n'i dun y'a lajɛ ko nin bɛna kɛ tɛmɛsenna ɲumanba ye nin bɛna kɛ ko ɲumanba de ye jango i ka dɔn Kidalikaw olu ka se ka fɛn caman faamu bɛn ni kelenya min n'a bɛ o nɔfɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na nka a bɛ kuma na sabu fɛn min ye nka yɔrɔ ye o ye k'a fɔ nin ko in bɛ ka kɛ waati la waati min yɛrɛ ni o ye jamanaden dɔw y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn ko da kana don a kuma na fɔlɔ ko an ka sigi k'a kalan fɔlɔ n k'a fɔ k'a kalan kokura ka bayɛlɛma ka relecture kɛ baasi tɛ ko k'a kɔnɔ kuma kalan kokura dɔw ta y'o ko n'an y'a cɛ nin cogo in na ka taa n'a ye ten k'a mɔndɔ nin cogo in na ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ fɛn min dialogue national inclusive NDA i k'a dɔn o jumɛn Deni dialogue national inclusive ayiwa dialogue national inclusive la fo ka n'a bila n k'i ɲininka y'a fama la Bamakɔ yan o ɲɔgɔnyeba kɛra o kɛra k'olu ye laɲini minnu kɛ an ka tugu o nɔfɛ fɔlɔ k'o lajɛ o kɛra dɔw ka hakilina ye n'i ye jɛkulu in fana lajɛ a bɛ ka sigi waati la waati min fɛn min kɔni ye ayiwa gurumako kuma ye kuma o fana cɔrilen don o fana bɛ ka kɛ waati la jɛkulu dɔw fana wuli bɛ jamana kɔnɔ ko fɛn min kɔni ye bɛnkan sɛbɛn ye k'a kana waleya fiyewu sabu k'a waleyali k'a bɛ jamana tilali ko fɔ hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn sigikafɔ min na kɛ bi maa caman y'a jira k'a fɔ ko nin ye bɛn sira minɛnen ye nka dɔw y'a jira k'a fɔ siranko don sabu bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔ kuma bɛ cogo min ko ni segin ma k'a k'a kalan ko n'an y'a mɔndɔ ka bɛn a kan nin cogo in na ten a dɔw bɛ yen a waleyali k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nka fɛn min kɔni ye ayiwa forodaminɛ ye waa bɔ ye o y'o ye fɛn bɛ sigikafɔ kɔni u bɛna daminɛ Kidali bi walasa bɛɛ lajɛlen i ka dɔn i ka se k'i ta tɔmɔda tɔmɔ a la n'i ye mɔgɔko fana ta k'o lajɛ gɛlɛya misɛnnin caman o fana bɛ o yɔrɔ ninnu na nka ko maa kɛ cogo o cogo bɛɛ lajɛlen k'i poro i ta fa kan a dɔw b'a la ne ye nin bila ne yɛrɛ nin bila an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ cɛmancɛ la o fana an bɛ se ka bɛn o fana fɛn min kɔni ye bɛnkan sɛbɛn ye jɛkulu min sigi bɛ a nɔfɛ ka se k'a waleya olu ka ɲɔgɔn ye 42 a bɛ daminɛ Kidali bi février kalo tile 11 walasa bɛn bɛ se ka na cogo min na Yakuba Dunbiya an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau an kun kan k'i bila ka taa o mini Kidali kɛ ne bɛ taa kɛ ne tɛ taa mun na ministre ma taa Kidali ta tɛ problème ye koyi a tɔgɔ ministre jɔn in tɔgɔ réconciliation a tɔgɔ de Wage Ismaël Wage ministre bɛ yen Mali sɔrɔdasi cɛgɛlɛnw bɛ yen Barikani bɛ yen ne bɛ siran ka taa mun na baasi tɛ ministre senɔ e senɔ i bɛ jɔrɔ mun na ministre senɔ i taara dɛ n'i taara ni ministre jiginna i ka kibaruya ɲinini kɔnɔna na i bɛ don Kidali wo misɛnnin bɛɛ la ne ka don Kidali dugu kɔnɔ awɔ i bɛ yaala i kelen i ni Wage b'a ta
Waya kana taa kan tondo shere. Meta dictaphone jodon dala. Meta dictaphone jodon dala. Ba kidal ga dem lumege. Nene ko meta kidal. 2012 la kana bila yela gela e jmenyi. Même vie. Nene bita kidal. Tu vas faire un bon documentaire. Ministre sinon Neseno. Ala ka konye noya. Bismillah. Anton Sulaji Dambele nambora kidal ikado ambina bamako ya. Baw mi no bi talike kunafuni dichugo dow olu kelimbe gele abaye jeune aéroportière ni kunga ngo kibara ye uye. Patriba ikado ka fo mi bi talike chika olu ka ikado kunafuni do mami ni onyeshine do ikado ministry so me nyeshine do anga jamana kerengerena aduguloko fo ka se soko ani dugubaw olu labeni kunga ngo kibara olu ka sebendige ukama ko secrétaire général abe ikado angramogo Imran Abdoulaye nika ukufo ayikado kunafuni dilado no bitalike Mali kunafuni TV nika olu mo ku bismillah Antoine no ikado ni dama do kudo la ka nyefo hakila jigina kunafuni dichugo jugu do be ikado gelew ni ko lannati famu o konnana secrétaire général membe ni ministre so nguna secrétaire général membe ministre so mikuna no e affaires foncières ani urbanisme ni habitat Imran Abdoulaye ka ayida do krofo chamanna aya ira ka fo mi no bi talike zone aéroportière kungango kibara ulla akaka malide chemani musuma bella jele kalladonya ako ulla baw ko kuma na ka fo ko yoro chili de kadi fanga yewa andona ko utede nga mi bi talike sariya ulla yela jamana biseka joni sariya malabato wa onyi ngali gelema ikado ka fo jabe ka gbele ulla kosobe padriwa yi kanto ka fo secrétaire minbe ni ministre so nguna ayi kanto ko yani direct do krofola abita ni manya ka fo kibe Mali aéroport bon yoroina a musaka dogomani yi karo ka fo miliyari bakilinye miliyari bakilin gofe Antoine kilomètre keme Bamako dakoro yela ma kekadi ni ka yoro soro yoro mi ni karo ka fo aviation civile olu bella jele kala nyinu bise ka la sabati chugumi nawa ayi dado tariki o konnana ayi kanto ka fo akaka ikado malide chama ni ka uladonya ni ka laba ku lakuna funi secrétaire général membe ministre so nguna ko ka hakila jinke ka fo Bamako panguru nyigi kene kumbe ka do minu obitalike Bamako amdalai nga 1970 wati Antoine no mi bitalike Bamako panguru njigi kene ikado nyini mbo nya ye ka fo akaka ni kaboni yoroko fole na Bamako amdalai ko de ya tara na ikado ka fo senu udoni kama senu nte Bamako kindo ede Bamako ani senu je kilometre ta ani duru ikado jati kumbuli mbe oka padriba ye kanto ka kunkunti dore secrétaire général la aya nyefo ko la nyini kunkunye munye 1970 ni ay aéroport bora amdalai ni ka ta bismillah ne ikado ka fo senu ko wala sa ikado deku ni gela ni ikado kamana gwa mimbe avion jiginto ana yele to kuna wala sa ikado ka fo jamana dunga se ka kishi oma o kai ukrofo ni ko prepare latike ikado ka fo tibara ko fo ni nyini ba uye riba yi kanto ko o konna na 1970 ga 90 ko mimbi talike ikado wulika jo nyini ba no bi talike mamunu hakli feri ledo avion jiko ane ikado atani ga segu ni duguba bunya chugo lu ladola olu yefsebo ni ka fese akaka danga sigi kado ka fo panguru njigi kene uka ko doni kama jamana ye kado ka fo ngani ata hectare kado ka fo bashegi mbunyangu ni ko bela jile fefe ko labbe kaka ikado uka labbe ni ka labla wala sa panguru misega jigi here ani kado ka fo bade kono chugumina o kuma na ko mi mitalike 1995 ko o gafe o bela jile fana sigira singa wadriba ka nyefoli konnana ko ni ya taka jatimine mi mitalike zone aéroportière la wati mina o bela jile sigura singa ko ikado tare kise de tara afo mako zone aéroportière ikado ka fo utilité publique no bi talike jamana o kuma na o twala yorola na de bela jile bi se ki kan nafo sura la chugumina o kuma na ko bara o bela jile kera wa o bara doni kama Antoine Solaji Dambele mamunun zigi mbe ni yoroko fole na mamunun ga foro be ko bela jile to sebena ka bela jile la kudo ikado jamana yisinzi minga pap jamana ka papi be mamunu bo alo afo mako titre fonze olu bela jile ladona ku la kudo ni ka laba ikado ku ka musaka o di uma jamana ye mimbo ka ikado uma ko folo lasara ikado ka bi tiyere soro sefa wari miliyari duru o bonyangula kuma ko o doni kama mimi talike jamana na ko abika tama asara kisa ka hali be 1995 ko temene ko ka bui mimi talike moula o kuma na ulawula ka bui ni ka ta bismillah ne yoro minna o de nyamakoro kurani aningi nyininga ngara mogo ikado ka fo kabala ma
kelen bɛɛ lajɛlen ka wari dira u ma ka laban tuguni ka taa terrain di u ma ɲamakɔrɔ kurani ani kabala parce que b'a ye kanto k'a fɔ min ye ministre a sɛbɛntigi n'o ye an karamɔgɔ Imran Abdoulaye ye a y'i da don kɔrɔfɔ in na k'a fɔ ko laɲini kun ye mun ye bi a ka kan olu ka nin ɲɛfɔli in kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko sariyaw don minnu ni a baaraw bi sen na kabi san 1970 fo ka se bi ma san 1996 i k'a dɔn ko zone aéroportuaire in ko a yirala k'a fɔ yiriwa yɔrɔ dow jamana tuala yɔrɔ dow wa maa tɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ maa sigi ye sɛbɛn o sɛbɛn n'a bi bɔ f'a ka bɔ ministre so yɔrɔ min ɲɛsinnen de dugukolo ko ani i k'a dɔn k'a fɔ duguba ni dayɔrɔ ko olu labɛnni kama Sadiriba ka ɲɛfɔli kɔnɔna na a ye jaabi minnu kɛ a ko bi a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu n'olu bɛ yen k'a fɔ olu kɔni bɛ ka i k'a dɔn bɔ ni ka kɔrɔfɔw fɔ kɔrɔfɔ minnu ni u tɛ a ko ɲɛdɔn u ka kan ni ka taama ka taa se servicew ma minnu bɛ nin ko ninnu sɛbɛn kɔrɔ ɲɛdɔn kosɛbɛ wa ko min bɛ se ka fɔ ka fara o kan o de ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ baliziw n'o ye ka yɔrɔ dantigɛ Antoine ko baara bɛɛ lajɛlen kɛra kabi 1999 waati min na dantigɛ kɛra yɔrɔw la u n'a ta bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dugukolo kɔni ɲaamibaw la olu ye fɛɛrɛ sɔrɔ ni ka i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw lasigi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko wa ko mɔgɔw sigilen kɔ service technique minnu bɛ yen n'o ye urbanisme ka servicew ye Antoine ko se min bɛ olu ye u bɛ taama ka taa ɲɛf'i ye i bɛ ka yɔrɔ min jɔ a tɛ bɛn i k'a dɔn i ka yɔrɔ jɔ baw a sigi kun tɛ i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw sigiyɔrɔ ko ye o tuma ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ u bɛ laban ka gafe di u ma wa ko a gafe kelen kelen bɛɛ lajɛlen dalilu bɛ u bolo Badiri b'a y'i kanto k'a fɔ Imran Abdoulaye a ye nin kɔrɔfɔ min bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ a ma kofɔlenw na procès verbaux kɛra u bɛɛ lajɛlen ka i k'a dɔn yɔrɔ jɔlenw na ka bila ka taa kiiri tigilamaw olu fɛ yen nka ka ko in yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka taa wuli a tɔ bɛɛ lajɛlen la k'a daminɛ san 2013 san 2013 ka na se bi ma Antoine ko n'i y'a ta k'a jateminɛ i k'a dɔn mɔgɔw de taara u suro yɔrɔ in kan k'a jɔ tile fɛ ka laban k'a jɔ su fɛ ko ni se wɛrɛ dun tɛ service technique ye urbanisme kɔnɔna na olu ta da ye ka taa aw ka sojɔminɛnw minɛ ka laban tuguni k'a fɔ aw bɛ ka yɔrɔ min jɔ a tɛ bɛn baw sariya tɛ se a ma k'a sɛbɛn ka laban k'a bila i k'a dɔn kiiri tigilamaw olu fɛ yen k'o dalilu bɛ olu bolo bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw fana bɛ i k'a dɔn fɔ o seereya ko san 2018 a ma ɲɛ min kɔ jamana marabaa yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ instruction di ministre saba ma min ɲɛsinnen don dugukolo ko taa ni ka segin ani lakana ko o ma k'a fɔ a ye fɛɛrɛ tigɛ i k'a dɔn aw ka maa minnu sigilen don yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni aéroport ka yɔrɔ don u ka lawuli ka bɔ yen teliya la ko baaraw daminɛna Antoine baaraw daminɛna san 2018 i b'a dɔn k'a fɔ a kɛra gɛlɛya sanba ye i k'a dɔn ko a ma ɲɛ min kɔ labanna tuguni ka kibaruya sɔrɔ ka bɔ premier ministre yɔrɔ k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu k'a kana ci nka a donni kama min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugukolo ministre so a tigilamaw la u y'u kanto n'i ye dansigi nin baara in na a ka don o don i k'a dɔn don n'a nataw la k'a kɔlɔlɔ dan dɛ o tuma ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o bɛɛ lajɛlen kɛra san 2020 i k'a dɔn mɛ kalo tile 28 o tuma ko n'i y'a ta k'a jateminɛ opération kunfɔlɔ olu baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛra a yirala k'a fɔ n'a ma ɲɛ fiyewu ko Mali aéroport ka statut bɛ to a bolo a ka to international ya aw la bawo anw ye jamana ye min tɛ kɔgɔji da la an tɔ na o tuma na a hectare fɛn diyagoya don u ka to i k'a dɔn k'a fɔ a norme kɔnɔ ko de diɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ avion ko ɲɛnabɔ baw u bɛna sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ i k'a dɔn an ka jamana u la o de y'a to jamana ye fɛɛrɛ tigɛ i k'a dɔn hectare 1000 ani k'a dɔn k'a fɔ 600 o bɛɛ lajɛlen ka jɛya ka bɔ yen wa ko min bɛ jɛya nin ko in na i n'a fɔ Imran Abdoulaye secrétaire général min bɛ ministère du domaine kunna a ko a ka kan bi maliyɛn cɛman ni musoman maa minnu bɛ bɔ ni ka kibaruyaw di ka laban ka kunnafoni di ka mɔgɔw fari kalaya ni k'u bila i k'a dɔn k'a fɔ sariya sɔli kɔnɔna na k'u ka kan u ka i k'a dɔn ka taa kunnafoniw ɲini a ɲini yɔrɔ jɔnjɔ olu la nka min jɛlen don ko gouvernement min bɛ bi n'a fɔ mara kɛbaa minnu bɛ yen kabi kunu fɔ bi minnu bɛ dugukolo ko ɲɛdɔn olu ye ɲinini min kɛ o ti ɲɛ fiyewu fɔ nin yɔrɔ in a ka jɛya i k'a dɔn k'a fɔ ka min bɛ tali kɛ a yɔrɔw la a bɛɛ lajɛlen ka i k'a dɔn k'a fɔ saniya k'a bila i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na ko aéroport Imran Abdoulaye ka fɔ la san 1995 ko a jɛlen don baliziw kɛlen kɔ a bɛ daminɛ i n'a fɔ Tour de l'Afrique tɛmɛnen kɔ falajɛya i k'a dɔn min bɛ tali kɛ gendarmerie ka lɔgɔli o so kɔfɛ k'a daminɛ o la ni ka taa bila Ɲamakɔrɔ Kalabankura i k'a dɔn Kalabankoro laban Guana Senu Sirakɔrɔ Mekitana a n'a ɲɔgɔnnaw ko papiyew don papiyew jɛlen don wa sariyaw de sariya minnu n'u jɛlen don olu bɛ bali min na bi o de ye mɔgɔw bɛ bɔ ka bɔlɔlɔ kɔrɔfɔw fɔ mɔgɔw bɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka yɛrɛsago kuma dɔw fɔ walasa ka mɔgɔw fariw kalaya i k'a dɔn k'a ma kɛ cogo o cogo min jɛlen don wa yɔrɔ minnu n'u bɛna ci an dɔn k'a baara bɛ kɛ baw a bɛ kɛ n'a fɔ wajibi don baw jamana y'a sariyaw de labato labanna tuguni ka jamanaden minnu n'olu tun bɛ nin yɔrɔ in na ni dalilu tun bɛ u bolo an tɔn k'u ka papiyew
papiyew di u ma ka laban k'u ka i k'a dɔn nafolo lasegi u ma nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ bi Antoine ni ka hadamadenw k'olu bila fili kɔnɔna na k'a ka kan u ka i k'a dɔn u ka o dabila baw a tɛna ni foyi ye ko gɛlɛya kɔ wa min dun jɛlen don Mali zone aéroportuaire a bɛ sanuya k'a jɛya a hectare 794 a bɛ jɛya Fasiri i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali kunnafoni TV olu de taara bɔ Ibrahima Abdulayi la a ka sɔrɔ ne ka i k'a dɔn i da dɔn nin kɔrɔfɔ la ka laban ka wele bila malidenw ma k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ cɛ kelenw ye gɛlɛya minnu bɛ yen fura ka se ka sɔrɔ a kɔnɔna na baasi tɛ Janjo Masa ci ka maaw an b'u fo dantɛ foli min na n ko cayara sa dɛ Janjo Masa maa maa kɛ maa fɛ cogo o cogo i bɛ k'i yɛrɛ fɛ siga t'a la sabu kɛ maa fɛ yɛrɛlabila o mago tɛ dilan dɛ siga t'a la ne bɛ sɛbɛn da an ka mako le challenger an bɛ taa n jɔ sɛbɛn ɲɛ 2nan na fɛn min ye maliden ka ko a gɛlɛya an bɛɛ ministre min fana bɛ i k'a dɔn kuranko kunna ale fana kɛn bɛ ka bere ta sabu a y'a jira k'a fɔ yɔrɔ na fura k'a jɛ maaw deli bɛ min na ani fɛn min jamana in bɛ jɔ sa o tɔgɔ tɛ ko Lamini Seydou wa Lamini jamana in bɛ jɔ a bɛ kɛ dɔ ye o a bɛ kɛ dɔ ye Janjo Masa naamu n'i y'a lajɛ fɛn min ye courant compteur ye dɔw fana ka baara tɛ dɔwɛrɛ ka taa courant compteur kɔni ka nɛgɛw ngalaso ɲɔgɔn na fɛn min kɔni b'a to a kana courant caman jeni o fana faso de bɛ bi olu ka nafa bɛ bɔ a kɔnɔ fɛn min fana ye maanifin jalagɛlɛn dɔw bɛ yen u yɛrɛ kɔni bɛ taa de énergie yɛrɛ ka courant dɛ ka t'u brancher kan k'a sɔrɔ direct la e ti dɔrɔmɛ sara i tɛ taxe sara dɔrɔmɛ kelen nka ministre ko n'a jara a na se fila sabu ka d'a ka a branchement langolo si tɛ yen fɛn min kɔni ye compteur ɲaaminen si tɛ yen ko foyi tɛ yen n'a tɛ ɲɛnabɔ ministre ye min fɔ a ko bɛɛ lajɛlen ka danganiya o kan hali compteur kelen Mali kɔnɔ a tɛ ɲaami bilen kabako don koyi ko waati sera fɛn min ye courant sonyɛni ye fɛn min ye ka t'i ngalaso kɔrɔw na i ti wari bɔ k'i mago ɲɛ ten jamana ka ben ka taa fɛ EDMSA a taa mɛ an gɔnɔ ma sabu fiɲɛ tigɛ n bɛ énergie du Mali la kuma ni sanga bɛɛ maaw bɛ énergie kɔrɔfɔ maaw bɛ kuma caman kɛ nka maaw bɛ min kɛ énergie la u t'o fɔ i ka compteur kabako don énergie bɛna compteur don maa dɔw bɛ tila ka taa maa wɛrɛ wele u bɛna compteur walaka k'o bolili sumaya k'a tɔgɔ ko plombelie waa mun de ye Patrick Bako a ko ministre a wuli bɛ k'i jɔ sunɔgɔ t'a la bilen koyi ko EDMSA a talen don an gɔnɔ ma yɛrɛ bɛɛ bɛna kɛ i k'a dɔn a bɛ se ka fiɲɛ bɔ da sɔrɔ cogo min na tarata février kalo tile 9 fɛn min ye ministre ye min ɲɛsin bɛ an ka dugujukɔrɔ nafoloko ma an ka kuranko n'an ka jiko ale kɔni ye laseli kɛ Seydou Lamini Tarawele a y'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw tun bɛ kɛnɛ in kan ye a y'a kɛ a yɛrɛ dagayɔrɔ la fɛn min ye EDM maa ɲɛmaaw fana ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Dirisa Togola ale ye sɛbɛn fasiriba ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nganamu ye courant yɛrɛ sonyɛni sefa wari miliyari 7 o de bɛ kɛ majɛ ye EDM kun wa o miliyari 7 o de bɛ taa maa dɔw dufa kɔnɔ Janjo Masa n'i y'a lajɛ ayiwa kati fɛn min kɔni ye kuranfili ye ka taa ngalaso ɲɔgɔn na e ti wari sara k'o bɛ sonyɛni de kofɔ fɛn min ye compteur ye ka taa tournevis don a la k'a munumunu waasa a bolise o ka sumaya ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ sonyɛni kofɔ n'i y'a lajɛ maa wɛrɛw bɛ yen olu bɛ fɛn wɛrɛw ta k'o sɔri compteur la fɛn min kɔni b'a to u ka nafa a bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na kuran kɔni i ka dɔn e ti wari bɛrɛ sara jamana bɛ ben ka taa fɛ mais kuran mana tigɛ sa ko EDM y'a don ta EDM y'a bɔ ta groupe maɲi a donse ka ca na parce que e yɛrɛ bɛ min kɛ e ni Ala cɛ e tɛ bɔ k'o fɔ cɛ si ye ministre ye mun fɔ fɛn min ye Seydou Lamini Tarawele ye a ko fɛn min kɔni nin ko in ye ale t'a yɛrɛ Lamini Seydou wa Lamini Seydou de don dɛ ayiwa Seydou Lamini de bɛ yan ministre n'i ma nin kɔrɔfɔ ninnu jɛya waati dɔw Seydou Lamini Seydou Tarawele kuma dɔ Seydou Lamini o bɛ sɔrɔ sɛbɛnbaw de ye sa kɛ min kɔni bɛ yan o bɛ sɔrɔ sɛbɛnbaw o ye Seydou Lamini Tarawele Seydou Lamini Tarawele ministre a ye fɛn jumɛn fɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye courant sonyɛni ye k'o banna o b'an kɔfɛ a banna désormais révolu o banna o a ko fɛn min base de données ordinateur de bɛna tɔ ɲɛnabɔ sa fɛn min kɔni ye compteur bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen ngalaso ɲɔgɔn na ayiwa ordinateur belebeleba den kelen na n'i ko taw y'a fɛ o y'a sɔrɔ taar'i kama u sigilen bureau kɔnɔ u b'a dɔn k'a fɔ e Janjo Masa i ka compteur ɲaami tɛ dɛ kana misali jugu ta nka a ta y'a fala i bɛnkɛ dɔ a ko n'i y'i ka compteur dayɛlɛ bɛɛ ni bɛnkɛ dɔ ye dɔ dayɛlɛ k'i bɛ namara k'a la u sigilen b'a ye o y'a kɛlen ba o fana ko fɛɛrɛw bɛna sigi sen kan fɛn min base de données fɛn min ye u ka client fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan sabu compteur hakɛ dɔnnen don a dɔnnen don énergie ye compteur min di
hakɛ dɔnnen don san ko numéro yɛrɛ b'a la wa sisan u bɛna kɛ de base de données kɔnɔ fɛn min ye compteur n'i y'i tɛgɛ maga la walima n'i k'i bi courant galaso fan wɛrɛ fɛ i jɔlen u bɛ taa tɛgɛ da i kan ye a tigi jɔlen u bɛ taa tɛgɛ da a kan kuma banna o a ye fɛn jumɛn fɔ ka fara a kan a ko fɛn min kɔni ye sonyɛjugu ye ko nin y'a bannen ye dɛ wa k'u ti da o ma maa o maa ye courant sonyɛ walima ni i ye ɲaami kɛ k'a fɔ ko ayiwa courant bɛ tigɛ la o dama tɛ dɛ i bɛ tila ka ɲange sariya ye min fɔ i b'o ɲange de kɛ ka fara a kan kiriko la n'i ye ko in lajɛ ninnu laban mɔgɔw na nɛgɛsow ɲini i b'a ye k'a fɔ n'a ma kɛ ten fɛn min ye EDM a ka kɛsu kɔnɔna a na langolonya ma ni sanga bɛɛ dɔw bɛ ka fɛn sɔrɔ jamana o bɛ bɛn ka taa fɛ k'o ye wale min n'o ti ɲɛ o fana bibi in kɔnɔ fɛn min ye EDM ka clients ye ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin kɔni ye taare ye sabu maa minnu kɔni bɛ k'o ɲaami ayiwa a na bɔ dɔrɔn k'a ma bɛn minisiri y'a jira k'a fɔ fɛn ye majɛngɛ ko in na k'a bɛɛ bɛ tile k'a kɛ azɛrɛ nin jɛ ye fɛn min b'a to maaninfinw ka lafiya a ko n'i ko yɛlɛma bɛ da u la nka yɛlɛma tɛ dusukunw na nka minisiri kɔni ko olu filɛ ka baara min daminɛ nin ye n'a dabila fɔ a ka fori sabu fɛn min ye compteur ko ye a bɛna sɛgɛsɛgɛ de ayiwa k'a sigi sen kan maa o maa de bɛ k'e bɛ compteur ɲaami ko nin y'a bannen ye sabu u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ min n'a tɛ se ka kɛ bilen wa n'i y'i bila ji fana na fɛn min kɔni ye kiiritigɛlamɔgɔw an na ɲɔgɔn ye EDM ayiwa miliyari caman de bɛ yen miliyari caman juru bɛ EDM SA la fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa majɛ caman fana b'u la sa kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye jamana kɔni bɛ tɔɔrɔ ka taa fɛ fɛn min ye maa dɔw ye olu dufa kɔnɔna o bɛ fa kosɛbɛ n'i dun ye ko in lajɛ énergie du Mali a bɛ tɔɔrɔ min na a bɛ tɔɔrɔ wɛrɛ tɛ fɛn min yurugurugu kɛbaaw ye fɛn min ye filamɛriw tigilamaw ye fɛn min ɲaaminikɛlaw y'u ye maa yɛrɛ minnu t'a fɛ k'o ka ɲɛnabɔ fiyɛfiyɛ olu kɛn bɛ ka bala de don Mali kuranko la nka minisiri ko a ko nin y'a bannen fɛn min ye compteur ko ye kuran ɲaamili k'o banna a tɛ kɛ bilen fiyewu wa maa o maa bɛ yen n'i y'i bila a minɛ kɔnɔ ayiwa ni kiiritigilamaw na ɲɔgɔn ye fɛn min ye i ni min ka kan o n'a da i kan fɛn min b'a to maa wɛrɛ ɲɛ kana bɔ a fɛ minisiri n'a bɛ Seydou Lamini Tarawele ko fɔ ani kunnafonidilaw kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn ye a kɛra tarata kalo tile 9 o fana ko fɛn min kɔni ye ɲaami kɛbaaw ye ayiwa ko kangari filɛ dɛ nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ kamalen fana a senna ka teli dɛ Challenger kɔnɔ a kamalen Janjo n delila ka kuma dɔ fɔ n ka jɛmukan dɔ la yan ne ko n ko Mali ko maa t'a fɔ k'a ma ngɔlɛ nka n'i ye Mali lajɛ Mali ka nɔgɔ sabu Mali fiyɛfiyɛ ka bon nka Mali maa man jan Mali dugukolo fiyɛfiyɛ ka bon a maa ma an ka maa 17,000,000 ta 1,241,000 km². n'i y'a bila kɔnɔ a man can n'i y'o fana lajɛ denmisɛn minnu si b'a ta o sɔrɔ u bangedenw na ka se san 16 ma n'i y'o bɔ a la u bɛ jamana tilancɛ ta o b'o kɛ ka maakɔrɔbaw bɔ a la minnu bɛ activité la n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan a man can sinon jamanaw bɛɛ farafinna yan olu ka capitale Gwanza a maa bɛ maa 18,000,000 bɔ an bɛ taa Egypte an kɔrɔ Egypte n'i taara Egypte olu ka Le Caire a capitale maa bɛrɛ t'a jɛ 1,000,000 na anw ka jamana kuturu ye maa 17,000,000 ye a banna a bɛ kɛ cogo di o kuma baara ka kɛ k'o ɲɛnabɔ mango a man gɛlɛn dɛ ayiwa o kuma minisiriw an k'u fo i bolo don u sena ka teli EDM SA n'an donna yan an ti bɔ n'an m'an kɔrɔkɛ fo Bali Idrissa Sogo ani k'a dɔn k'a fɔ Madame Sako Kadi Kamisɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni baara kɛbaaw cayara ka dɛmɛɲɔgɔnya ta i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaaw la gɛlɛya ti kɛ baaraw la an tɔ nɔ ne bɛ n bolo mɔɔnɔ bɔ fasiri fɛ an ko min ma ko indicateur de renouveau an ka taa bisimila minɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jalisagu a bɛ Bankas marabolo kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin sigida in na wulikajɔ maa bɛ se k'a fɔ taarɛ sabu minnu ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ dugukɔnɔw ani i k'a dɔn k'a fɔ filaw gɛlɛya minnu n'olu kɔni tun bɛ yen maa bɛ se k'a fɔ kari tɛmɛnen kalo tile 7 février kalo san 2021 Jalisagukɛw fɛ yen nɔ ko maa bɛ se k'a fɔ dansigira o gɛlɛyaw la sigikafɔba dɔ o kɛra Jalisagu o kumana min bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ la maa bɛ se k'a fɔ bolonɔbila la o la o ko nin kɛnɛ kan hakilila jiginna i k'a dɔn min ni o ye yɛrɛmarakafo mara minnu n'olu bɛ yen i n'a fɔ Wankɔrɔ commune Sokura Tori Lɛsagu ka se i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Gulugɔ ani Subala ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Antoine Solange Dambɛlɛ walasa min ni u bɛ tali kɛ dɛmɛɲɔgɔnya dɔ kɔnɔ ka bɔ min ni o ye kulu min ni u k'a ma ko ONG Dialogue Humanitaire n'o bɛ DH ne ka o ko fɔ olu y'a jira k'a fɔ olu ka baara bɛnnen don baɲumankɛ tɔn don gɛlɛya minnu n'olu bɛ i k'a dɔn sigiw kɔnɔ ani i k'a dɔn marabolow kɔnɔ a ka kan dangasigi i k'a dɔn o gɛlɛyaw olu kan Fadiriba y'i kanto k'a fɔ Jalisagu i k'a dɔn a mairie yɛrɛ ɲɔgɔn
ɲɔgɔn ye kɛ so kɔnɔ u ko ma ko salle de conférence nin jɛrɛ jɛkulu in n'o ye k'a dɔn k'a fɔ baɲumankɛ tɔn a ka lasigiden minnu n'olu tun bɛ yen n k'a fɔ olu ka ko ɲɛnabɔ baw n'o bɛ tali kɛ Modibo Kojugu n k'a fɔ Kojo fo ka se k'a dɔn k'a fɔ Salim Bari olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kɔrɔfɔ ni i k'a dɔn a ta ɲɔgɔn da ka yira k'a fɔ bɛnkan minnu n'olu bɛ yen n'o ye gɛlɛya minnu kɔni dun bɛ sigidaw mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana k'o kɔrɔfɔ fɔ k'o nɔgɔya kosɛbɛ an tɔn ka laban tuguni k'a ɲini k'a dɔn Bankas marabolo maa bɛɛ cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ Burkina marabolo maa bɛɛ olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ yen an tɔn na k'o kumana ko fɔ fura ka sɔrɔ a la sabu ka bɔ dugu dɔ yɛrɛ ka taa dugu dɔ la nin bɛɛ lajɛlen y'a damana gɛlɛyaba ye o kumana ko ka jɛ ka laban ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛw ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ ekɔlisow ka dayɛlɛ fɛɛrɛw ka tigɛ suguw ka dayɛlɛ fɛɛrɛw ka tigɛ min bɛ tali kɛ bɛnkanw na olu ka lasɔrɔ o de y'a to maa ɲɛmaa caman bɔra Bamakɔ Mopti ani sigida wɛrɛw la ni ka taa nin sigida in na ka taa nin kɔrɔfɔ ninnu ni ka i k'a dɔn k'a jɛ ka hakili falenfalenw kɛ hakili lajiginna min n'o bɛ tali kɛ Bankasa a député kɔrɔ honorable Idrissa Sankare fo ka se k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hakili lajiginna Wankuru commune maire o ka ciden n'o ye an karamɔgɔ Cheikh Haruna Sankare olu bɛɛ lajɛlen ka cidenw n'u ka hakili lajigina kibaruya dibaw tun bɛ yen ni maa minnu n'o bɛ tali kɛ conseil cercle président min bɛ Bankas n'o ye Amadou Yaro ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔ ta ɲɔgɔn da fɛ ka yira k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ bi a gɛlɛya furakɛba fɔlɔ ye anw minnu ye sigida yɛrɛ denw ye a gɛlɛya furakɛba fɔlɔ ye anw ye i k'a dɔn k'a fɔ dugulen minnu bɛ yen n'an bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn ɲɔgɔn dɔn kabi kunun fɔ bi n'an ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya ko nana an ɲɔgɔn cɛ fo ka na se ka na don mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko kuma sera dankasigi nin bɛɛ lajɛlen o la parce b'a ka ɲɛfɔli kɔnɔna min bɛ tali kɛ honorable Idrissa Sankare ale ye kɔrɔfɔ caman mada nin kɛnɛ in kan a ye ɲɛfɔli caman kɛ ka laban ka wele bila sigida maa bɛɛ ma a kɛra dugukɔnɔ ye a kɛra fila ye a kɛra dafin ye a kɛra maa o maa bɛ nin sigida in na a kɛra hali tuwafɔbali n'o ye bɔbɔw ye bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bɛn ka se ka sabati sigida ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn a y'i sinsin o kɔrɔfɔ o ka kosɛbɛ parce b'a kɔni ka fɔ la ko maa bɛ se k'a fɔ gɛlɛyaba min dun bɛ ani kamanagan min tun bɛ nin sigida in kɔnɔna na hali kalanso ni k'a dɔn sugu ni maaninfinw yɛrɛ de ma ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya minnu bɛ yen k'a ka ca Ala fɛ an tɔn dɔn ko fura sɔrɔla a la bɛnkan kɔni ye mun ye o k'u bɛna sigi dɔ sigi n'o ye jɛkulu dɔ sigi olu ka se ka i k'a dɔn jateminɛ kɛ bɛn kɛra ko minnu kan bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya minnu b'a la fura ka se ka sɔrɔ a la cogo Moribafin Kamara an y'a bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna na ayiwa janjo masa waati koron bɛ an n'a lajɛ ka taa Tagalagomi ka to Muga groupe commerce la a se la ka sɔrɔ ka na o bi bɛn masa n kɔrɔ ko Damu fila n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni kun kelen la ko si bɛ kaana bɔ ne ye Damu sabanan fara a kan n karamɔgɔ groupe commerce la Tagalagomi tɛmɛmaa bi i b'a mugan i b'a mugan e ka ko problème o mana bɔ yen groupe commerce e ka ne lamɛn ji sɛbɛkɔrɔ suma mɛ kana ɲɛkɔrɔma tigɛ sa a ye ne min kana ɲɛkɔrɔma tigɛ an ka taa kelen Tagalagomi tɛmɛmaa bi ne lamisa tun bɛ yan n'i kana ɲɛkɔrɔma tigɛ groupe commerce ACI Tagalagomi tɛmɛmaa bɛ yen ji sumalen don e ko cogo di baasi ma fɛn fɔ an ka taa maa ti karamɔgɔ sɔn karamɔgɔ ka taa i tɛ kabako da ye bisimila Janjo masa an bɔlen kɔ groupe commerce la ka groupe commerce maa bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmaaba Ablaye Mayiga n'a ka cakɛlaw bɛɛ an b'u fo dantɛ foli min na l'indicateur du renouveau ale bi ne bɛ ale jaso a ka bidon bɔli don bɔ ko 3262 ye nin ye i k'a dɔn fɛn min ye politique tɔn an k'a ma ko URD fɔ cogola fɛn min kɔni ye Sumala Sise ale ye diɲɛ to Sumala Sise tiɲɛ tabaw u wulen bɛ k'u jɔ fɛn min ye sangakow bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛna tile 40 tɛmɛna URD mɔɔw u ko politique baara k'u n'a mɔɔnɔ bɔ Sumala Sise a y'a bila yɔrɔ min na fɛn min kɔni ye Saliku n'a ka cɛdenw ye u n'a sama ka taa Sumala hakilina kun ye min ye n'o ye Mali yɛrɛ bɔli ye nɔgɔla ani fɛn min kɔni ye fanga ɲini ye u n'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaba URD sɔrɔ 2020 in kɔnɔ gɛlɛya in kɔfɛ k'u bɛna wuli k'u jɔ k'u yugu kosɛbɛ fɛn min kɔni b'a to laɲini ye min ye honorable Sumala Sise taara ka min don u bolo u ka se k'a mɔɔnɔbɔ a hakilina kun ye min ye u ka se ka tɛgɛ da u ka don dɔ la professeur Saliku Sanɔgɔ a ye cɛdenw fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ lajɛlen kɔni jija ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ sabu diɲɛ i ni kɔ i ni ɲɛ ye tile 45 Sumala Sise a fatulen kɔfɛ fɛn min ye Amina fɛn min ye professeur Saliku Sanɔgɔ ale de bɛ a nɔ na bibi na ma a bɛ se k'a fɔ ale de URD ye maa ɲɛmaa ye bi kunungo a kɛlen bɛ ka parti maaw wele bɛɛ lajɛlen wele an ka sigi an ka kuma tiɲɛ dɔw gɛlɛyaba ye an sɔrɔ parti sɛbɛkɔrɔ yuguyugura nka an ka wuli k'an jɔ an k'an cɛsiri kokura fɛn min ye baara ye an ka wuli k'a kɛ n'o bɛ politique baara ko fɔ URD hakilina kelen URD kunkelenna kelen kunkelenna
kelen URD i k'a dɔn ayiwa jɛkuluba kelen fɛn min kɔni ye baara min n'a daminɛna Sumala Sise fɛ i b'a ye k'a fɔ baara tɔ a ka se ka to senna Saliku Sanɔgɔ a y'a ka cɛdenw jija k'u hakili sɛbɛkɔrɔ jo kosɛbɛ o de la fɛn min kɔni ye politique baara ye k'a bɛna daminɛ dɔɔni fɛn min kɔni b'a to a laɲini ye min n'o ye fanga ɲini ye o bɛ se ka sabati u bolo cogo min na parti yɛrɛ i ka sigira ni hakilina bamananw ye ka se ka ba don olu la ka hakilina jigin kɛ jamana kun n'a kun tɔn in bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka se tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma ka kuma o fɛ fɛn min kɔni ye parti baara ye bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin a ma fɛn min b'a to hakilinaw bɛɛ lajɛlen o bɛ sabati cogo min na a y'i da don fɛn min ye parti yɛrɛ a sariya caman na a ye ɲɛfɔli kɛ a ko 2020 a ko URD sɛbɛkɔrɔ yuguyugura a kɛra kasi a kɛra ɲɛji ye u sɛbɛkɔrɔ sɛngɛnna ko nka fɛn min kɔni ye i k'a dɔn ko maa kɛ cogo cogo tile 15 i k'a dɔn o b'a kɔfɛ honorable Sumala Sise gɛlɛya fɔlɔ kɛra jumɛn ye fɛn min ye maa dɔw ye olu y'a minɛ ka tunu n'a ye k'a sɔrɔ a bɛ députéya baara ɲini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna o kɔfɛ a tilala ka na bila a y'a fɛn min kɔni ye décembre kalo tile 25 ala y'a ka kalifa minɛ a na o fana tɛmɛnen kɔfɛ URD maa dɔw bɛ yen minnu fana ye gɛlɛyaba sɔrɔ banamayafan fɛ sabu fɛn min ye campagne waati n'a bɛ député campagne ko fɔ olu fana ye gɛlɛya caman sɔrɔ Nara sira fana Nara u ka candidate Nara ni Banaba kɔni u ka mobili minɛna a kɛra ten an b'aw mu a ko o gɛlɛya caman kɔni URD sɔrɔ 2020 in kɔnɔ nka fɛn min ye 2021 ye n'i ye kununko lajɛ i bɛ bi lajɛ ka sɔrɔ ka taa f'a ɲɛɲini Saliku Sanɔgɔ a y'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛkɔrɔ jija a ko waati de sera sa waati min politique baara u bɛna u sen da nɔfɛ dɔɔni fɛn min b'a to a ko a bɛ nɔgɔya cogo min na a ko k'a bɛ ŋaniya ta bi na bɛɛ lajɛlen ɲɛna URD tɔnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna a bɛ ŋaniya ta k'a fɔ fɛn min honorable Sumala Sise ye a ye baara in bila yɔrɔ min olu b'a ta o yɔrɔ kelen la k'a tɔ mɔnɔbɔ ka taa n'a ye hakilina kun ye min ye o bɛ se ka sabati cogo min na a ko jamana bɛ danga min na a ma ɲinɛ o kɔ gɛlɛya caman bɛ an ka sabu civil bɛɛ ka fa fɛn min an ka sɔrɔdasiw bɛɛ ka fa a y'a jira k'a fɔ k'o ye ko gɛlɛnba ye a ko a b'an ka sɔrɔdasiw fo k'an ka lakanabaa bɛɛ lajɛlen fo u bɛ baara kɛ koyi hali n'o y'a sɔrɔ minɛntanya b'u la hali n'o y'a sɔrɔ dɛsɛko dɔ b'u la a ko an ka sɔrɔdasiw ye cɛ ye ale b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn maa minnu ni tora Boni Bulukesi Mondoro k'a bɛ dugawu don k'u bɛɛ lajɛlen ye ale bi k'a b'an ka finitigilakaw jija u bɛ baara min na u k'a mɔnɔbɔ ka taa fɛ ale bi Saliku Sanɔgɔ a ko jamana bɛ danga min na diyagoya don URD ma u t'u da de dɛ olu t'u da de u bɛ kuma fɛn min kɔni ye u ka hakilina fana ye min ye u b'a fɔ u ka hakilina ye min ye u b'a sɛbɛn k'a di maa ɲɛmaw ma fɛn min kɔni b'a to u fana se bɛ se ka don i k'a dɔn fasoko la cogo min na a ko n'i ye sariya minnu bɛ wotekow ɲɛnabɔ olu y'a fɔ ka yɛlɛmabolo don a la a mɛnna n'i y'a fana lajɛ a ko n'o kɛra k'o bɛna kɛ sababu ye nɔgɔyaba bɛ kɛ a ko URD min ta kɛ kuma dama ye an ko ma ko proposition u ka hakilina ye min ye k'u y'a sɛbɛn la k'a kuru ka taa di fɛn min kɔni b'a to yɛlɛma minnu kan ka don wote yɛrɛ taabolo la jango député sigi ko ani président sigi ko yɛlɛmabolo minnu kan ka don la k'u y'a kɛ sɛbɛn ye k'a di furanjɛla fanga maaw ma anw URD maaw anw ka laɲini filɛ nin ye anw t'an da kɛ kuma gansan ye anw t'an da kɛ kɔrɔfɔli gansan ye hakilina min bɛ anw na anw m'o de fɔ n'o taara bala a ye n'o yɛrɛ ma taa bala anw kɔni y'a sɛbɛn k'a di a ko kuma labanna fɛn min ye furanjɛla fanga in ye k'u kɔni makɔnɔnen don yɔrɔ min na o tɛ dɔwɛrɛ ye wote nataw o ka ɲɛnabɔ jɛlen na sabu ka da ka wote kɔ mankan k'o de bɛ jamana caman jɛ o kumana fɛn min ye wotekow ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ ayiwa yɛlɛmabolo minnu kan ka don a la o ka don a la an ka taa wote la san 2022 waasa mankan kana don a la ni min ye se sɔrɔ o na kɛ ɲɛmaa ye ɲinɛ ni yɛlɛma ma don a la n'an taara ni kɔrɔlen ye k'a laban bɛ taa kɛ ko wɛrɛ ye ayiwa nimisa bɛ min kɔfɛ ko ala k'an kisi o bɛɛ lajɛlen ma Saliku Sanɔgɔ a ye dugawu kɛ URD maaw bɛɛ ye ka dugawu kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye ko URD cɛdenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma honorable Sumala Sise ale kɔni dara nka a ye baara bila danga min na k'a mɔnɔbɔ ka s'a hakilina na nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau Antoine Solange Dambɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ Saliku Sanɔgɔ an b'a fo ka laban min bɛ tali kɛ i k'a dɔn URD tɔndenw n'i ko Saliku Sanɔgɔ i b'a ko misi i bɛ misi d'a kan professeur Saliku Sanɔgɔ ayi misi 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 de ka di maa tulo la ya baasi tɛ misi Kapɔlɔndugu an bɛ Kapɔlɔndugukaw bɛɛ fo k'o fo bɛɛ lajɛlen u an bɛ sɛrɛ an b'i k'a dɔn k'a fɔ bɔ Kapɔlɔndugu i k'a dɔn an b'an kunsin bila o marabolo o ma commune min n'o k'a ma ko commune rurale de Falo les femmes réclament la tête du maire Falo maire ye jɔnni ye an karamɔgɔ Mamuru Buwarɛ kɔrɔ Mamuru bisimila Patiri i k'a dɔn k'a fɔ min ye info matin olu kuma an bɛɛ u ko bi an bɛ donni min na ko B ko kumana ni gɛlɛya tɛ fila ye min bɛ tali kɛ Falo kɔnɔna ma a bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn gɛlɛya kɔni dugu jɛlen don sabu ju i n'a fɔ Fadiriba y'a fɔ cogo min na a bɛ i n'a fɔ maire ka mara kɛcogo ani k'a dɔn k'a fɔ maire a bɛ ka wale dɔw kɛ minnu n'olu kɔni gɛn bɛ dekunba ye dekun i k'a dɔn k'a kɛra sababu ye musolaka minnu n'olu bɛ Falo hakililajiginna Falo ye yɛrɛ mara kafo ye bila commune i ka
ka ng'a fɔ bila cercle kɔnɔna na falo yɛrɛ dugu ng'a fɔ commune hakilila jiginna Antoine no commune bado baw min ni o bɛ tali kɛ dugu 26 ani bugudaba 10 ani k'a dɔn k'a fɔ 8 nin bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn sɔrɔ falo marabolo o kɔnɔna na Badiri b'a ye kanto k'a fɔ ko rien ne va plus entre le maire Mamoudou Bouaré et les femmes de sa circonscription o bɛ min kɔni yira Antoine Solaji Dambélé Mamoudou Bouaré ale k'a dɔn k'a fɔ falo yɛrɛ marakafo maa ɲɛmaa ye falo an y'a fɔ an b'an sinsin a kan a bɛ bila marabolo o kɔnɔna o la waati min na falo kɔni gɛrɛsɛgɛ donna jɛkulu la n k'a fɔ baɲumankɛ tɔnna u ko ma ko Angelix Développement olu kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ min ni u bɛ tali kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ni k'o ŋaniya ta k'o ɲɛsin hakilila jiginna falo marabolo o ma maa minnu n'olu yɛrɛ baara fana ɲɛdɔnbaa ni a ɲɛɲinibaw ye ani minnu ye a jateminɛbaa ye o tɛ dɔwɛrɛ ye Mali génie civil la olu ka baara kɛjɔkulu olu ka hakilina kɔnɔna o la Badiriba ko a ka kan an ka i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni ni gɛlɛya min bɛ yen k'a bi waati jan bɔ dɛ nka min bɛ tali kɛ an bɛ donni minɛ ko bɛ yen falo marabolo hakilila jiginna a musolakaw olu caman bɛ yen u kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi sabu ko min ye an karamɔgɔ Mamoudou Bouaré ale min yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ falo commune maire ye k'a bɛ ka wale cɛjuguw ta ne ka maradenw sɛgɛrɛ Antoine ko an bɛ donni minɛ ko bɛ yen min bɛ tali kɛ falo la falo mago bɛ yiriwa u la nka falokaw bɛɛ lajɛlen kɔni bilama kɛlen don min ye ni kɔni dugu jɛra f'i ka t'i ɲɛ ko justice u la bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kiri la kiriw ko kuma k'a sɛbɛkɔrɔ ka ca falo bɛɛ kiri la bɛ yen k'a kiri sɛbɛkɔrɔ ka ca wa k'a bɛɛ lajɛlen n'a fɔ kunnafoni ni kibaruya dibaa y'a fɔ cogo min na ko kuma ko kunnafoni y'a jira k'a fɔ maire bɛ a caman ju la dɛ kuma min na maa ka kan k'i jigi kɛ k'a fɔ maire sigikun ye yiriwa ye nka n'a fɔra ko maire ka kɛ kiriw ju la ko nin y'a damana gɛlɛyaba ye falo marabolo maaw k'u bɛ kamana guwa minɛ kunna a ma ɲɛ min kɔ musolakaw k'olu ye n k'a fɔ u ka nisɔngoya yira ka laban ka taamaw bolo da k'a fɔ monsieur le maire e bɛ wale minnu na i taamana ka da an kan walasa an ka danaya da i kan anw ka commune yiriwa kunkanko la o bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ fɛɛrɛ de bɛ ka sɔrɔ e fɛ anw minnu bɛ k'a fɔ an ka baara bɛnnen don sɛnɛ ni baganmara o la ka laban k'an bila ɲɔgɔn na a k'o kɛlen bɛ dekunba ye ko k'a dɔn k'a fɔ dekun min yɛrɛ bɛ senna bɛ yen o de ye k'a fɔ maloforoko ye maloforo min ni i k'a dɔn k'a fɔ min ni o ye ONG Lix Développement olu ye hectare 100 bonyanko ni k'o labɛn k'a fɔ a ka tila i k'a dɔn k'a fɔ a kɔfasa kan walasa maa minnu mago bɛ a la u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn Antoine k'o baara kɛra k'a bi san 2018 kɔnɔna na wa baara kɛra i k'a dɔn k'a fɔ k'a tila min bi tali kɛ jamana yɛrɛ ka lasigiden min bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko sous-préfet o kɛlen ko ka lettre di k'a dɔn k'a fɔ sigida denw ma minnu n'a ka kan bɛɛ lajɛlen y'i ta sɔrɔ Antoine k'o baara kɛra san 3 o kɔfɛ Mamoudou Bouaré k'a kɛlen filɛ ne ka dabali sɔrɔ a bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ foro sigiyɔrɔma 86 la ne ka taa o kɔni diyagoya bɔgɔti dɔw bolo k'olu di i k'a dɔn k'a fɔ a dɛmɛbaaw n'a ka tɔnden dɔw olu ma k'a kɛra sababu ye tasuma kɔni wulila Kɔbaladugu n k'a fɔ Kɔbalabugu ani Tomikɔrɔbugu u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma k'a ma ɲɛ min kɔ kiriw kɔni k'u sɛbɛkɔrɔ da in na u ɲɛɲinen kɔ ko kibaruyaw ni kunnafoniya y'a jira k'a fɔ komi gafe ko ni papier ko bɛ a la a bɛ mɔɔnɔbɔ ne ka bila tribunal administratif o la nka ko n'a ta bɛɛ lajɛlen dun k'a ka kan bi malidenw ka ladɔnniya ti k'u la kunnafoni k'a fɔ falo yɛrɛmarakafo n'o ye falo min bɛ bila marabolo kɔnɔ ni Mamoudou Bouaré y'a maire ye ko gɛlɛya bɛ yen dɛ Antoine gɛlɛya min bɛ yen k'a gɛlɛyaw ka ca kosɛbɛ kin ani kwa n k'a fɔ kin ni kaana ni ɲɔgɔn cɛ kin ye dugu ye de awɔ kin ye dugu ye kin ani kaana ko gɛlɛya kaana i ma kaana balaba ko mɛn n y'o mɛn dɛrɛ kaana balaba ka kaana ani kin ko dekunba dɔ tun bɛ olu fana i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kun tɛ yen dɛ nka ko i k'a dɔn kɔba dɔ ko kun kan o kibaruya la ko min bɛ tali kɛ o wale fana na k'o ma ɲɛ min kɔ o taara i yɛrɛ sɔrɔ fɔ kiri la ani kiti la wa i k'a dɔn k'a fɔ monsieur le maire Mamoudou Bouaré k'a kɛra dugu dɔ seere ye o la o kunnafoniya bɔra Burama Sanɔgɔ ale yɔrɔ n'ale yɛrɛ maire ka maire dangan zamana ye k'an bɛ donni minɛ ko bi falo yɛrɛmarakafo bilama an karamɔgɔ Mamoudou Bouaré ko cogoya ɲuman tɛ a la dɛ musolakaw murutilen don an karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mamoudou Bouaré kɔ sabu ko baara minnu ni wale minnu n'a bɛ k'a kɛ kiriw ni kitiw labɛnni na ne ka i k'a dɔn k'a fɔ a ka sigidadenw kɔni k'o kɔni kamana gan ne ka laban k'u ɲɛ gba i ko tabada kala i k'a dɔn k'a fɔ k'a dekun sɛbɛkɔrɔ bonya bɛɛ nka min kɔni bɛ an bɛ tuma min ko sisan n k'a fɔ maloforoko in k'a kɛra dekunba ye wa kiri a n'a kiti k'a ni i k'a dɔn k'a fɔ musolakaw kɔni gan bɛ ɲɔgɔn na ko sabu tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ sigida den dɔw bɛ olu ma danaya walima olu b'an bɛ ne ka kala ta Antoine k'o de kɛra dekunba ye ne ka laban k'a kiri ne k'a laɲini o kuma ko nin kɔni ye kibaruya ye ani kunnafoniya ye an jigi b'a la k'a fɔ kiritigɛbaw olu n'u hakili to a la nka
don n'a nataw la n'an yɛrɛ sera ka karamɔgɔ Mamuru Bware ni k'o fana ka hakilina sɔrɔ Antoine an jigi b'a la baaraw u na i k'a dɔn k'a fɔ lakodɔn nka min bɛ yen an ka commune ye Falu ye bisimila an bɛ bɔ Falu o kumana u k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ yen Antoine an ka n'an yɛrɛ bila fama ma ala kana maa si se fanga kiri baasi tɛ an bɛ degun min kɔnɔ an ka jɛ fura ka ɲini o la baasi tɛ anw ka bagi yɛrɛ tiɲɛnen don bagi min bɛ kaana danga la n'i bɔra yan ka se tisa la n k'i ɲininka n'i b'a fɛ ka taa Falo gɛlɛya don fo mobili gɔ jɔ yan fɛ ka jɔ yan fɛ samiya ma se fɔlɔ bisimila a bɛ ɲɛ nka an karamɔgɔ monsieur le maire an jigi b'a la i k'a dɔn fasiri sɛbɛn kɔfɛ a fana ta na hakilila ni kibaruya ye min ye don n'a nataw la n'o fana kɛra kɛcogo min na an n'o lase k'o langale nka a kɔni ka dɔn k'a fɔ an mago bɛ i k'a dɔn k'a fɔ basigi dilan an ka sigi kɔnɔ gwɛlɛya o bɛ Falo an na Falokaw fo u ka fo dantɛ foli min na o bila kelen la ye Dawuda Bware bɛ yen a n'a baarakɛɲɔgɔnw an n'u fo dantɛ foli min na Dawuda Bware fana ye jɔ janjo masa e b'i sigi waati kuruna e bɛ sɔn k'i sigi micro la k'e tɛ Dawuda Bware dɔn wa min bɛ n kɛ ka Dawuda Bware dɔn baasi tɛ Dawuda Bware c'est qui baasi tɛ Dawuda Bware kuma ka ɲi Bware ye mun ye n ko kuma ka ɲi Bware ye bamanan de ye ne ye n keleku ni ye n keleku min sɛbɛn da i keleku sɛbɛn min k'i ɲininka ayiwa Nouvelle Horizon ko di ayiwa janjo masa naamu ɲɔana ye o bɛ ko caman k'u maa la o bɛ kɛ Mali ni Chinois jamana i k'a dɔn ko dɛmɛ ani ɲɛta sabu Chinois u filɛ nin ye ko kura kun k'u bolo don dufa la fɛn min sefa wari a miliyari 4 miliyɔn 500 k'o di an ma yiriwasiraw olu bɛ se ka don olu dafɛ cogo min na a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye farafinna ani Chinois jamana olu fana ka teriya tɔnba bɛ yen an k'a ma ko Forum Sine Afrique n'i y'a lajɛ san 2018 o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra o kun ye Chinois jamana ani farafin jamanaw u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tɔnɔw bɛ bɔ sira minnu fɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ kɛ cogo min na o baaraw sabatira nka saa ma na wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun na o ye Chinois jamana ani farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Chinois jamana ni Mali yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min y'an ka minisiri ye n'a bɛ Zeni Mulayi kofɔ ale min bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko kofɔ i k'a dɔn ani Chinois ka lasigiden sigira u kumana Chinois jamana ye ayiwa miliyari 4 n'a kunkanfɛn di an ma fɛn min b'a to yiriwa sɔrɔ olu ka don o dafɛ u ka lasigiden min bɛ an fɛ yan Chinois t'a dɔn a t'a fɔ man di u k'a ma ko Lihinzu a ti fɔ sisan e ma nɔnɔ caman bɛ a fɔ ko Lihinzu a to n ka n da i fɔ tan Lihinzu i k'a dɔn ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ Mali ani Chinois jamana u ka di kabi bi tɛ fɛn min ne ye ɲɔgɔn dɛmɛw ye an b'o baaraw kɛ kabi kununko fo ka n'a bila bi la wa a y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛ k'a tɛna kɔtigɛ fiyewu anw ka minisiri fana a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara sabu a y'a jira k'a fɔ Chinois jamana filɛ ka nin baara min kɛ an ye nin ye k'a sɛbɛkɔrɔ jara ale ye kosɛbɛ tarata yɛrɛ n'o bi ayiwa février kalo tile 9 in ko fɔ fɛn min ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn ye o kɔni kɛra fɛn min Chinois jamana ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ Zeni Mulayi ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se Chinois ka ayiwa lasigiden ma n'a bi ayiwa Lihinzu ko fɔ bɛɛ lajɛlen bila minɛn min kɔnɔ k'a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a b'o minɛn de ko fɔ nka ni Chinois jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ bi ani farafinna jamanaw ka tɔn ayiwa u bɛ teriya min na ko teriya dumanba wa Mali fana ni Chinois jamana kabi kununko fɔ bi ko dɛmɛ k'a ma kɔtigɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon Antoine ne y'a bila waati bɛ k'i sɛbɛkɔrɔ sɛnsɛn min n'o bɛ tali kɛ indépendant ne bɛ ale jaso to coyi an bɛ taa bisimila minɛ Kati n'an bɔra i k'a dɔn k'a fɔ Falo k'a fɔ ko gɛlɛya bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Falo i k'a dɔn ko gɛlɛya k'a bɛ Kati mairie kɔnɔ an kɛ a mairie ko kɛra baara ye tɛmɛni sɛbɛn ye Abdul Dambɛlɛ ale ka fatiri nin ye a ko jɛkulu min n'o ye lafasatɔn ye ko ma comité de base de centrale de la mairie de Kati olu kɛlen don ne ka i k'a dɔn u bolo fiyɛ ko i k'a dɔn min n'o ye Kati yɛrɛ mara k'a fɔ maa ɲɛma monsieur le maire a n'a ka conseil communal fatiri b'a y'i kanto k'a fɔ min ye nin lafasajɛkulu ye u y'a jira ko min n'o bɛ tali kɛ olu ka NPC fɔcogo wɛrɛ la u ka siniɲɛsigi min n'u bɛ baara min kɛ dɔ min tigɛ u ka sara la ne k'a bila walasa don min na ni Ala y'a si di maa min ma ne ka taa sɛgɛn lafiyɛbɔ la o bɛ d'i ma cogo min na ko olu ka i k'a dɔn k'a fɔ juru ko INPS bɛ ka i k'a dɔn a ka juru kani Kati mairie o la miliyɔn sigiyɔrɔma 44 bonyanko k'o bɛ ka kani ko k'a sɔrɔ o bɛ bɛn kuma fana ma kuma min ni miliyɔn 50 cira waraku la i n'a fɔ kunnafoniya y'a fɔ cogo min bisimila l'INPS réclame des arriérés de cotisation près de 44 millions alors que plus que 55 ont été détournés à la mairie de Kati. Fadriba y'i kanto n'i y'a fara ɲɔgɔn kan comité de base syndical national des travailleurs des collectivités territoriales la Centrac a bɛ a kofɔ araba don kalo tile 10 février kalo